An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguya n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw n'an ma bɛn a t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma bɛn a t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an ka bɛn silamɛw yo a ye an ka bɛn silamɛw yo a ye. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ masa Ala tanu ka barika da ka wale ɲuman dɔn masa min tanni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na, kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka so dungew a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲuman sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. N bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. O tɛmɛnen kɔfɛ n badenw, an bɛ seli ka masa Ala tanu, masa min hinɛna an na ka an segin an ka darisu o kɛnɛ kɔnɔ n'o ye fiku walanda kɛnɛ ye. Kitabu min b'an bolo kɔrɔ o de ye Matnul Akhdari ye. An bɛ Ala deli Ala ka hinɛ kitabutigi la. Bi ni Ala sɔnna, sigida 18 kɔnɔna la, an kan ka kuma fɛn min kan a bɛna don seliw koɲɛ bonda de kɔnɔ fo ka taa se lagidari o banyɔrɔ la. Ala k'a bandon yira an na. O la seli yɛrɛ, n'a fɔra i ka seli fɔlɔ, masa Ala ko kuranɛ kɔnɔ k'ale ye seli a ye wagati de bila a la. Ala subhanahu wa ta'ala ko seli kɛra muminw ye wagati ma fɛn ye. O la kitabutigi a bɛna kuma fɛn min kan o de ye wagati ye. An k'an janto nin na kosɛbɛ. Dɔnnaw ko maa min selila seli wagati tɛmɛnen, o tigilama tuma dɔ la o ka farati ka nɔgɔ ka tɛmɛ maa kan maa min selila k'a sɔrɔ seli wagati a ma se. An bɛ Ala deli Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen lafiya ya rabbal alamin. O kɔfɛ, qala al-musannif rahimahullahu rahmatan wasi'a, kitabutigi y'i kanto Ala ka hinɛ a la, a ko faslun ni farafasiya ye fil awqati seli wagatiw la. Al awqat jamul waqt, al awqat ko seli wagatiw, wa huwa zaman, seli wagatiw o ye wagati ye silamɛ kan k'i janto fɛn min na. Awqatu sala, seli o wagati a bɛ k'o de fɔ an ɲɛna. A ko a donna a la directement k'a daminɛ, a ko alwaqtu almukhtaru lidhuhri min zawali shamsi ila akhir alqamati. A ko seli wagati fɔlɔfɔlɔ, seli fana ye min zawali shams. Zawali shams ye jumɛn ye? Ay an kabdi sama, ko ni tile yengera. Alwaqtu almukhtar, ko wagati la kɛrɛnkɛrɛnnen lizuhuri, seli fana ye min zawali shams, tumana min na ni tile jɛngɛnna, ila akhiri qamati, ka taa bila adamaden ja la. Seli fana wagati kɛrɛnkɛrɛnnen de y'o ye. Bimana alwaqtu almukhtar lizuhur, ko seli fana wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye jumɛn ye? Min zawali shams, k'a daminɛ ni tile jɛngɛnna. Misala bolo ma, ni tile jɛngɛnna dɔrɔn seli fana sera. Ni tile jɛngɛnna seli fana sera fo ka taa bila adamaden ja la. A y'o de fɔ nin yɔrɔ in na. Waqtul mukhtar إلى آخر أي قامت الزل الشخص بأن يسير زل كل شيء مثله كفر تابلا جالا وكره جمعي أرمدين ni i ja ye e kundama ni ja bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye seli fana bɛ daminɛ depi tile jɛngɛnna fo ka taa bila ja la ja jumɛn ko don adamaden ja ani jɔ kundama ka kɛ kelen ye bana n'i nana i jɔ sisan k'i ja suma ani n'i yɛrɛbakun suma o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'a daminɛ ni tile jɛngɛnna fo ka taa bila o yɔrɔ in na a bɛ f'o ma seli fana waqtu al-mukhtar wagati kɛrɛnkɛrɛnnen e m'a ye dɔw bɛ yen ni tile binna dɔrɔn a banna olu bɛ sin ka seli ten ni tile binna olu bɛ seli an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an sabati sisan a bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna ni maa min bɛ fɛ ka seli fana seli ni tile jɛngɛnna dɔrɔn seli fana sera k'a daminɛ o la fo ka taa bila adamaden yɛrɛ ja k'a yɛrɛ kundama sɔrɔ o de la dɔnnaw caman b'a kan sumali tuma caman o bɛ bɛn sawaba ma ka tɛmɛ ɛri ko in fɔli kan mun na ka d'a kan i b'a ye mɔgɔw ka ɛri lahalaw tɛ kelen ye tuma dɔ ɛri yɛrɛ réglage bɛɛ tɛ s'a la o ye kiiri wɛrɛ ye an bɛ tɛmɛ n'an ka figiw kuma ye o ye seli fana ta ye a ko wal mukhtaru lil asr a ko lansara wagati kɛrɛnkɛrɛnlen fana maana n'i fɛ ka seli lansara wagati fɔlɔfɔlɔ la ka d'a kan seli kɛra wagati damadɔ de kɔnɔ don dɔ la Jibirila nana teliya la bi maana wagati tile jɛngɛnna dɔrɔn a nana a ko kira an ka seli fana seli don filanan a nana fo tile taalen ɲɛfɛ dɔɔni tile jɛyalen ɔ a ko wal mukhtaru lil asri ko lansara wagati kɛrɛnkɛrɛnnen min al qamati ka bɔ adamaden jɔkundama la ila al isfirari fo ka taa bila tile jɛyali la tumana min na tile bɛna kɛ jaune ye tumana min na tile ɲɛ bɛ kɛ n'a fɔ lumière chlorure k'a kɛ jaune ye k'a daminɛ adamaden ja kundama na fo ka taa bila tile bɛna kɛ jɛya tumana min na wa dɔriyuhuma seli fana ani lansara a fila waqtu dɔruru o kɔrɔ ye jumɛn ye empêchement dɔ y'i sɔrɔ i ma se ka seli fana seli empêchement min b'a la ni sariya bɛ jɛ ni empêchement min ye tuma dɔ adamaden hakili ko don i bɛ se ka ɲinɛ yɛrɛ ka seli fana seli fo wagati jan e ko ja ne ma seli fana yɛrɛ seli sisan ko a waqtu a wagati min bɛ yen n'o ye dɔrura wagati ye ila al-ghurub ko fo ka taa se tile binni ma bi maana e ɲinɛna ka seli fana seli walima e ɲinɛna ka lansara seli e hakili jiginna la misala bolo ma fo 17h30 18h e ko ja ne ma seli fana ne ma lansara seli fɔlɔ o la o yɔrɔ bɛɛ b'i ka lansara i b'a seli n bɛ ka misala de d'i ma n'o tɛ wagati dɔw la 18h pile i b'a ye an bɛ fitiri seli walima 18h05 ninnu ka d'a kan wagati bɛ yɛlɛma a bɛ t'o la a bɛ bɔ o la fo ka n'a bila 10 an bɛ wagati min na sisan 19h kumaw bɛɛ bɛ ka fɔ a la a ko o ye seli fana ni lansara ye mais komi n bɛ tila ka segin a kan i b'a faamuya a ko wal mukhtaru lil maghrib a ko fitiri wagati kɛrɛnkɛrɛnnen qadru ma tusalla fihi ba'da shurutiha ko fɛn dama yira maa bɛ seli seli fana fitiri la min na ba'da shurutiha shartiw dafalen kɔfɛ bi maana kuma in kɔrɔ ye jumɛn ye fitiri t'a la ni tile binna dɔrɔn a banna o ye fitiri seli ye ni tile binna o ye fitiri seli a ko waqtul maghrib min maghribi o ye k'a daminɛ min ghurubi shams ni tile binna dɔrɔn o ye fitiri seli ye wal mukhtaru lil maghrib ko fitiri ale wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye jumɛn ye o de ye ni tile binna ni tile binna dɔrɔn o de ye fitiri o y'ale wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nka an ka hakili to ninnu na nin ye malikiya kitabu ye ɔhɔn ko ni tile binna dɔrɔn ko fitiri sera bɔn ni tile binna o fitiri selen fɛn dɔw bɛ i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ taa don misiri kɔnɔ dɔrɔn u bɛ sin ka t'u jɔ ten ɔ n'olu taara u jɔ sisan ko non k'a fɔra ko maa tɛ seli ko fɔ tile ka taa bin n ko fitiri weleli yɛrɛ de b'a yira ko tile binna ni tile binna dɔrɔn fitiri sera mɛ o bɛ dɔn cogoya min na kitabutigi a bɛna walawala ye kitabutigi bɛna walawala ye o la ni tile binna dɔrɔn o de b'a yira k'a fɔ ko fitiri k'a sera an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an sabati a ye lansara f'i ɲɛna ko o bɛ ban ila isfirar ni tile jɛyara tumana min na ni tile jɛyara Tumana min na an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an sabati o la. O kɔfɛ, kitabutigi a y'i kanto, a ko wagati min b'a la ni o ye safo wagati ye, a bɛn'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna. A ko wal mukhtaru lil isha, ko safo wagati kɛrɛnkɛrɛnnen, min maghibi shafaqi ila thulusu layli al-awwal. An ka nin faamuya, ka d'a kan an ka jamana in kɔnɔ yan, maa caman bɛ safo seli k'a sɔrɔ safo ma se. Ko ni tile bilenya in dogora, kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo wagatiw la, mɔgɔ caman de bɛ seli fitiri dɔgɔnin, u tɛ safo seli dɛ. Bamakɔ yan, dɔnniyaw y'a yira k'a fɔ safo safo bɛ yen ni ɛri kelen ma sɔrɔ a ni ɲɔgɔn cɛ, wala ɛri kelen miniti 10, k'o safo bɛ farati la. U m'a fɔ k'a tɛ minɛ dɛ, k'a bɛ farati la. Ala k'an sabati. Ɔ, a ko wal mukhtaru lil isha'i, ko safo wagati kɛrɛnkɛrɛnlen, min maghibi shafaqati ila sulusu layli al-awwal, ko k'a daminɛ tumana min na ni tile binna, bilenya dɔ bɛ yen, n'o bilenya in tununa, bilenya in tununnen kɔfɛ sisan, fo ka taa bila su min sulusu layli, n'i ye su tila saba ye, tila sabanan fɔlɔ, safo bɛ se ka seli o bɛɛ lajɛlen na. Mɛ dɔnnaw ko ni maa min i ka safo seli wagati la, a ka ɲi, mɛ jama seli baraji kama, ni misiri bɛ seli wagati kun fɔlɔ la, i ka seli misiri fɛ, o de ka ɲi. Ka d'a kan n'e tora k'a fɔ tuma bɛɛ k'e kelen bɛ to ka o